Biye taratai me kalo kile wolonfila san ba fila ni mugan ani naani aw minnu b'aw sigi sanga an'a ka wagati ni ka an ka kunnafoniya ka a makɔnɔ aw ka bɔlɔlɔsiraw olu fɛ kunnafoniya ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafondamela bi kunu tɛnɛ mɛ kalo kile wɔɔrɔ san ba fila ni mugan ani naani CICB ale kɔnɔna la o kun ye dialogue intermalien ale kuncɛyɔrɔ o ye min ni a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye colonel Asimi Goita ye a yirala k'a fɔ ko a kumaɲɔgɔnya kɔni bɛna to sen na fo mɛ kalo tile 10 nataw san ba fila ni mugan ani naani ni dialogue intermalien ni o ye maliendenw ka sigi ka kuma falen u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni bɛna kɛ sababu ye sa ni ka se ka bɛn ani kelenya siraw ni ka o nati jamana o kɔnɔna la ni kumaɲɔgɔnya in kɔni sen fɛ kunu maba caman olu tun bi kɛnɛ o kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ka taga se gouvernement maa tɔw olu ma an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ale fana tun bi kɛnɛ o kɔnɔna la ni o ye professeur Jɔnkunda Tarawele ye ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛmaaya tun bi maa min bolo sa o de ye Usumani Isufi Mayiga ye. Ina fɔ ladala ko an ka kunnafonidilaw ka so min bɛ yen nɔ ni o ye Juripa ye ni ale ɲɛmaaya bɛ colonel major Sulemana Dambele ale bolo a bɛ kunnafonidilaw olu wele kalo kalo ni ka kunnafoni jolen ka o di kunnafonidilaw ma walasa u bɛ se ka cari diɲɛ kɔnɔ cogoya min na kunnafoni min ni wulibali kɔni ye o ye ni a bɛ bɔ a sun o kɔrɔla la fɛn min ye mars kalo kana se avril kalo o ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan bi mɛ kalo tile 7 ni ka o di kunnafonidilaw olu ma walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ la aw ni an ka jɛ ka colonel major Sulemana Dambele ale ka kumakanw ni ka olu lamɛn. An balima kunnafonidilaw ani ɲankuma hakili la a bɛ kalo 2 bɔ an ma ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn masala pour que maliendenw la kunnafoniya u ka finitigilakaw bɛ ka mun kɛ jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na mais aussi an ka jamana kɔ kan parce que a bɛ kalo damadama bɔ jamana 3 n'o ye Niger n'o ye Burkina Faso n'o ye Mali ye an ye an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ se ka jatigɛ wale kɛlɛ ka bɔ espace Sahel kɔnɔ cogo min espace Liptako Gourma o kɔnɔna na bi bi in na jamana 3 ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tigitigi ni dɔ ma taa dɔ dɛmɛ avion taabolo la dɔ bɛ taa dɔ dɛmɛ pour que ka jatigɛ wale mɔgɔw kunbɛn u ka frontière kɔnɔ donc an bɛ se ka mun fɔ aw ɲɛna o kɔnɔna na c'est que o jɛkulu mun sigila a jɛkulu bɛ ka baara kɛ maliyɛnw burkinabɛw ani nigériens sago la n'an ko an ka Mali finitigilakaw ka baara jateminɛ kalo 2 tɛmɛnen ninnu na an bɛ se k'a fɔ an ye taabolow yɛlɛma dɔɔnin n'aw ye kɔlɔsili kɛ jatigɛ wale mɔgɔw u bɛ k'u ka baarajuguw boloda sisan k'u kun bɔ kɔrɔnfɛya kan k'u kun bɛ an ka jamana an ka cɛmancɛ duguw la k'u kunda Worodugu c'est le sud Worodugu kan ani Kaɲaka je crois donc o kelen ko baara jugu ninnu boloda an fana finitigilakaw an ye jateminɛ kɛ ka an ka taabolow fana yɛlɛma donc kalo 2 ninnu kɔnɔna na an ye wulikajɔba kɛ wulikajɔba ninnu sela ka secteur bɛɛ la o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ k'an ye jatigɛ wale mɔgɔ caman taraki fo ka na se u ka ɲɛmɔgɔba dɔw ma an bɛ se ka mun fɔ o la o ye Abu Uzeifa n'u b'a fɔ a ma ko Igo donc an y'o boloda o kɛla Indelimane yɔrɔ la ka taa Menaka.
dɔgɔtɔrɔsoba be an ka faba kɔnɔna la yan nɔ n'an ko ale ma ko hôpital la du Mali ale kɔni ye fura caman ani baarakɛminɛn caman ni ka olu sɔrɔ min ni a dira chinois olu fɛ min n'a musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wariya miliyɔn 165 ani ni a kunkan fɛn ni fura ni baarakɛminɛn ninnu kɔni bɛna kɛ sababu ye sa banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ni cogoya tɛ olu bolo ka se ka olu dɛmɛ u ka bana o furakɛli la. Mais kalo kile 6 san 2024 ministère public ale ye kalo 18 kaso ni ka o di dɔgɔtɔrɔ Etienne Fakaba Sisoko ale ma ka tila ka kalo 6 juru ni ka o do ala ka tila tuguni k'a fɔ k'a ka sefa wari miliyɔn 5 ni ka o sara Dr Etienne Fakaba Sisoko yɛrɛ kɔni ale minɛkun kɛra fɛn min ye o de k'a ye kumakan fɔ kumakan min kɔni ni a donna jamana o gasi la ani ka tila ka fɛn fɔ fɛn min kɔni ni tiɲɛ tɛ o kumaw la a ka kunnafoniya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kuncɛ mais kalo tile 20 natɔ in na. Taa buremkaw ulu feno ni wakati na jiko gɛlɛya kɔni bɛ buremkaw feno kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ an ka finitigilakaw kɔni ye u timinandiya jiko o la gatiya kamanja nga o n'a bɛɛ lajɛlen sifinakaw ale ni npogotiginiw olu kɔni ye u cɛsiri nga o n'a bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye jiko gɛlɛya kɔni ale tɔ de bɛ ka sinsin ni ka taga a fɛ musow ani npogotiginiw olu kɔni bɛ taa pɔmpew la ani kɔlɔn minnu bɛ yen nɔ ni se tɛ kɛ olu ma bilen ni ka taa ji kɔni bɛ u la o n'a bɛɛ u kɔni ka ji kɔni o gɛlɛya o bɛ ka taga a fɛ fɛn min ye u ka jiɲiniso yɛrɛ ye kɔni sa an bɛ se ka fɔ ko olu kɔni dɛsɛra jiko la pepepewu u kɔni bɛ wuli su nɛgɛ kaɲa 2 ka se nɛgɛ kaɲa 18 o ma jiɲini o la musomaninw yɛrɛ kɔni olu tɛ ka taa ekɔliso yɛrɛ la bilen k'a sababuya kɛ u bɛ ka taa u bangebaaw ni ka olu dɛmɛ jiɲini na a ɲinina jamana marabagaw fɛ u ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka u bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na walasa denmisɛn ninnu bɛ se ka taa kalanyɔrɔ la an bɛ ka se ɲɔgɔndan waatiw olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la walasa ka se ka ba don sɛnɛ la kosɛbɛ u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ye kunun mɛ kalo tile 6 san 2024 ale kɔni ye sɛnɛkɛminɛn caman ni ka o di sɛnɛkɛlaw ma walasa u bɛ se ka lafiya sɛnɛ la. Jamana ɲɛmaa ni o ye Basiru Jomaye Faye ye ale makɔnɔnin do bi mɛ kalo tile 7 Abidjankaw olu fɛ nɔ min ni ani Ivoirien ka jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye an'o kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a ladɔnniya k'a fɔ kabini mars kalo tile 24 tɛmɛnen ni a kɔni sigira fanga la nin ye a bɔ ko 4 de ye a ka jamana o kɔnɔna la. Jamana ɲɛmaa kalafili o bolodalen no ka décembre kalo tile 7 nata ma kɔnɔ san 2024 o de siratigɛ la sa u kɔni kelen do ka tɔgɔsɛbɛn olu daminɛ bi mɛ kalo tile 7 maa minnu bɛ yen nɔ sa k'olu bɛ fɛ ka u kanbɔ cɛbɔ o la olu ka tɔgɔsɛbɛn baaraw kɔni olu daminɛna. Kunnafoniya kuncɛ ni Chad jamana o ye General Mahamata Idrissa Déby Itno ni ale ye Chad cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye n'a y'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili min ni a kɛra kunun mɛ kalo tile 6 san 2024 o cɛbɔ o la a yirala k'a fɔ ko nin cɛba in yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ Chad jamana ɲɛmaa ale ye tako kelen o sira fɛ k'a sababuya kɛ kunun gabi fɔlɔ minnu kɔni olu bɔra 100 75 a ye o kɔni ni ka o sɔrɔ ka kɛ ni cɛbɔ 9 ye ka fara ale yɛrɛ kɔni o kan kelen kɔni bɛ yen nɔ o ye 100 65 o kɔni y'o sɔrɔ tɔw kɔni 100 12 ka taa se 9 o ma olu ye o kɔni sɔrɔ. Mali kunnafoni jabaran najɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.